Foli ani tanu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen hamala dɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru waati selen bakuruba filɛ. Festival mangoro ɲinan ta ni o ye san 2026 kɛnɛ dayɛlɛla Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ. Ɲinan ta o bɛ hokumu min kɔnɔna na o ye mangoro bayɛlɛmali ka kɛ yiriwali ani baarasɔrɔ sira ye. Women and Mining Mali ye a ka don tago fɔlɔ kɛ CICB kɔnɔ Bamako walasa ka musow ka cɛsiri yira miniko ko la ni o ye dugu jukɔrɔ nafolo ye an ka jamana kɔnɔna na. Ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna. Aw bisimila kokura an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min k'a daminɛ marisi kalo tile 25 fɔ ka taa se a tile 29 ma san 2026 Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ ye festival mangoro bisimila n'a bɛ wele fɔ cogo wɛrɛ la mangoro sugu. Kɛnɛ kɛra sababu ye ka feerekɛlaw, bayɛlɛmalikɛlaw ani a sanbagaw fara ɲɔgɔn kan hakilina kelen kan ni o ye ka mangoro kɛ bayɛlɛmali guloma sira ye. Nana Kadiya Kone tun bɛ kɛnɛ kan Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ ka a ka sɔrɔlu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi ne kuma na fɔlɔ ko ne ye brochette mangoro ye ne nakun yɛrɛ spécial y'o de ye ne bɛ fɛ k'a dɔn busugu min b'a la. Ka ta marisi kalo tile 24 ka taa bila tile 29 na san 2026 Bamakokaw ye festival de la mangue la ɲɛnamaya ni a bɛ fɔ o ma tɔgɔ wɛrɛ la Mali mangoro sugu. Ni festival kɛyɔrɔ in na mangoro suguya caman kun bɛ kɛnɛ kan ni o dɔ bɛ tali kɛ mangoro kɛnɛ saraw la fɔ ka taa se a jinibiremaw ma a n'a brochetimaw o n'a suguya caman wɛrɛw minnu bɔra Mali la. Ɲinan festival tago filanan na o babu kun bɛ tali kɛ mun kan o de ye k'a fɔ ko mangoro bayɛlɛmali o ye tagaɲɛ ani baarantanya kɛlɛli ye an ka jamana kɔnɔ. A bɛ nafa min las'an ma a bɛ nafa belebele las'an ma komi an bɛ relation sɔrɔ an bɛ mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ min b'a fɔ an filanu n'an ka cérémonie bɛ yen nɔ an bɛ taa an ka jus u bɛ jus commande k'an fɛ an bɛ taa a 10e édition comparaison dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que première édition na an ma gɛlɛya sɔrɔ parce que o b'a sɔrɔ an bɛ mangoro période la mangoro nɔgɔyara an bolo mais ɲinan ta a gɛlɛyara trop mangoro tɛ ka sɔrɔ ayi an b'a la mɛnna awɔ sunkalo fɛ an b'a feere mɔgɔ bɛ taa san a y'an ka ko ye 200,000 francs mais butɔn belebeleba o ye 5 000 an ka client fanba ye bɛɛ parce que fɛn mana na a b'a fɔ filanu an ka taa jisa filanu bolo vraiment an bɛ bɛɛ fo an kɔni an bɛ papa fo an bɛ foli belebeleba di papa ma ale de y'a to fɛnɛ an lakodɔnna depuis première édition an bɛ ɲɔgɔn bolo fo sisan an kɔni dan foyi tɛ papa la awɔ an b'a fo. Mangoro suguya caman kɔfɛ festival kɛnɛ kan Salimata Kamara ni ale ye mangoro brochette tigi ye ale ka brochette kun man ka di kosɛbɛ. Salo idée nana ne la salo nana bɛɛ bɛ k'i ta kɛ bɛɛ bɛ ka mangoro fɛn dɔ fɔ mangoro sosi mangoro gatoma mangoro ni ma ne ko ne bɛ na n ta kɛ brochette de la mangue idée nacogo filɛ ne filɛ nin ye ka n ka mangoro tigɛ k'a mariner i n'a fɔ sogo bɛ mariner cogoya min na k'a don kala la ka taa girasi kan donc a diyara mɔgɔw ye mɔgɔw kɛra a fɛ ni min nana san u bɛ segin ka n'a ɲini ni u y'a ye réseau kan u bɛ na k'u y'a mɛn réseau kan k'u nana ka n'a lajɛ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ u nana ka na lajɛ o y'a sɔrɔ tiɲɛ don a diyar'u ye o y'a sɔrɔ u bɛ taa n'a ye idée nana ten brochette kelen bon salon ne tun bɛ ka brochette kelen feere 50 mais vu la situation maintenant mangoro ma bɔ kosɛbɛ mangoro ka gɛlɛn ne yɛrɛ bɛ ka mangoro panini san 1500 a carton den tan ni kelen de b'a kɔnɔ ne b'o san 1500 muso bɛ ka jigin ka di ne ma 6000 francs na donc yɔrɔ n'i ko k'i b'o san k'i b'a tigɛ ka kɛ brochette ye i ye wari min don a la i t'a sɔrɔ donc o kama ne ye n ka kala kɛ 100 ye ne ka client fanba ye tubabu yɛrɛ de ye ka caya a diyara olu yɛrɛ salo yɛrɛ tubabu min nana ka na sanni kɛ yan nɔ k'a filmer ka taa n'a ye n'o dan t'a la. Mangoro brochette nege a n'a kunpan o kun bɛ ka maa caman la nata i n'a fɔ Maimuna Keita ni ale ye an ka misi ye wa a bɛ tila ka nin hakilina in fɔ kosɛbɛ. Ayi ne kuma na fɔlɔ ko ne ye brochette mangoro ye ne nakun yɛrɛ spécial y'o de ye ne bɛ fɛ k'a dɔn busugu min b'a la. Bon, on va dire que une petite scène dans le sens où Mali est production baquet mangoro la mangoro waati bɔra an b'a yira ko mangoro bɛ na fan bɛɛ fɛ a bɛ bɔ région caman na donc ka festival dɔ sɔrɔ mun bɛ mangoro bila ba la k'a bila ɲɛma k'a yira mɔgɔw la mun bɛ se ka k'a la k'a assurément dɔrɔn tɛ se ka dun k'a bɛ se ka kɛ compote ye k'a bɛ se ka kɛ confiture ye k'a bɛ se ka kɛ mangoro séché ye
Je trouve que c'est une belle initiative à faire en soutenir. Même ça, moi, je suis dans zone de confort qu'on a, parce que madame a fait un peu de activité, non. Pour le festival, non, peu importe le festival, en fait, c'est l'occasion de découvrir d'autres choses, Cameroun, rencontrer, et même de s'évader, parce que tout va transformer. Ni festival ni mɔgɔ caman ne fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ mangoro sɛnɛbagaw a bayɛlɛmalibagaw fo ka taa se a feerebagaw ma wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka Mali yiridenw don ba la. Tiɲɛna mangoro festival in a bɛ nafa min las'an ma a b'an lakodɔn parce que Mali mangoro ko mɔgɔ caman b'a mɛn mangoro ko bɛ Mali la mais u t'a dɔn mangoro yɛrɛ nafa min b'a la quoi mais festival in b'a to o caman bɛ dɔn quoi. Un festival kɛ an ye charge de contact sɔrɔ avec les producteurs ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛna sanni kɛ yan nɔ dɔw b'a di Mali mangoro kuma bɛ fɔ mais an tun bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye u tun t'o dɔn o caman na an ye charge sɔrɔ ni dɔw ye festival kɔfɛ an n'u sera ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mangoro ko la ni hakilina ɲuman ba de san o san dɔ ka fara évolution kan ka taga san o san Mali mangoro ka se ka bila valeur la an yɛrɛ ma sigi ni a b'a to Mali bɛ ɲɛtaga caman sɔrɔ a la. Musa Papa Aidara bolo ni ale de ni hakilina in sɔrɔ ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kɛnɛ dɔ bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka mangoro don ba la ni ale dunni tɛ dan a kɛnɛ dɔrɔn ma ni ka tila k'a bayɛlɛmali nɔgɔya ni o fana bɛ kɛ sababu ye ka baarada caya sifinnakaw yɔrɔ ani ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ. Ni festival in ka laɲini dɔ ye ka mangoro kɛ fɛn sɛbɛlama ye jamana ka taga ɲɛ bɛ se ka bɔ fɛn min kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ mangoro gɛlɛyara ɲina. Nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlen ye festival mangoro ko kan. Maa minnu fatula bɛjɛ fanga naliko la an ka jamana kɔnɔna na ka bɛn ni marisi kalo san 1991 don la ɲɛnamayali hokumu kɔnɔna na walasa ka maaw hakili lajigi ko minnu kɛra nin don kofɔlen na lajɛba dɔ kɛra marisi kalo tile 26 san 2026 pyramide de souvenir kɔnɔ Bamako ni sigi kɛra sababu ye ka miiriyaba boli lakana ko kan o min na ni an ka jamana ɲɛsilen don a ma kabini san 2012 waatiw la Maimuna Daw bɛ walawalali caman kɛ anw ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlu na. Marisi kalo tile 26 san 2026 Mali ye hakililajigi kɛ ka tɛmɛ koba min kɛra marisi kalo tile 26 san 1991 waatiw la ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana seko ni dɔnko ɲɛnabɔli ma olu ye baro kɛnɛ sigi pyramide la ni o ye yɔrɔ min bɛ maaw hakili lajigi ni koba in na ɲinɛta babu o kun ye de an ka jamana fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se an ka kokuraw bayɛlɛmali ma k'a daminɛ an bɔra degun min kɔnɔ san 2012 waatiw la ni kɛnɛ in kan maa caman de kun bɛ yen k'a daminɛ an ka jamana ko ɲɛnabɔbaw la fo ka taa se an ka sanfɛ kalandenw ma ani maa caman wɛrɛw minnu bɛ se k'u da don an ka jamana kunkanko kumaw la ko ɲɛnabɔ ta fanfɛ. Ni ye foli ni kasila dɔ ye bidon ye dɔba ye Mali kɔnɔ an balimakɛ n'an balimamuso minnu tora la an nalen bɛ kana kasila k'u ye san o san an ka Segu Dongo cakɛda bɛ colloque dɔ organiser ani enseignement supérieur damadɔ pour que hakili jagabɔ ka kɛ dɔnnibaaw bɛ wele kalanbaaw bɛ wele pour que an kana hakili jigin kɛ an ka jamana lajɛ an ka hakilinaw falen pour que cogo min na an Malikura ko bɛ se ka sabati cogo min na komi jamanakuntigi y'a fɔ cogo min na ko ye fana daminɛ a sugu dɔ ye Malikura fo Malikura ka sabati. Ni barosigi in sen fɛ maa minnu tun bɛ kuma ɲɛmaaya la olu kumana fɛn caman kan ni o dɔ ye degun min ye an sɔrɔ san 2012 waatiw la ani an sera ka kokura minnu ɲɛnabɔ an yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ. D'accord. N'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ kan bi c'est que 26 mars de kɛra ni 26 mars tun tɛ kɛ pyramide de souvenir tun tɛ kɛ an bɛ kɛnɛ min fana kan nin ye o kɛnɛ fana tun tɛ kɛ donc a bɛ jubaju ye 26 mars de ye an bɛ ɲɔgɔn lajɛ min na bi an ye chercheur ninnu comité scientifique k'i sigi k'i miiri awa Mali bɛ dakun jumɛn na bi an bɛ kabini 2012 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya ni sisan a furaw bɛ sɔrɔ cogo di an y'an miiri k'a fɔ
hadamadenya o sen b'a la mais bi fana a b'a fɔ minnu ma ko nouvelle technologique olu jɔyɔrɔba de b'a la bi parce que ni an b'a mɛnna kuma caman bɛ o tɛ se ka fɔ bamanankan la cybercriminalité cyber attaque ninnu o bɛɛ lajɛlen désinformation ayiwa drone ninnu fana olu utilisation ka taa bila n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ la olu jɔyɔrɔba de bɛ bi Mali stabilisation na. Musa Idrissa Kulibali ni ale ye ADVR ɲɛmaakɔrɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana bɛ sira min kan bi ko sira ɲuman don ka d'a kan ko an tɛmɛna sira caman de fɛ fo ka taa kɛ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. La journée du 26 mars, ce sont des événements qui ont marqué l'événement d'une nation, d'un peuple. C'est ça le journée. 26 mars ye don ye kobaw kɛra don min na ka tɛmɛ an bɛ o laɲɛnamayali kɛnɛ de kan wa a kɛra don ye kasaraba ye maaw sɔrɔ don min na jateminɛ la an kan k'an sigi de k'a lajɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ ni hakili la Mali bɛ sira ɲuman kan bi sabula bibi na an yɛrɛ de bɛ an ka jamana kɔnɔ kow ɲɛnabɔ o ye koba ye ni jamanadenw ka dɛmɛ farala a kan bɛɛ fanga ka ɲi nka kuma dɔw la a tɛ laban ɲuman na. Avec des idées qui imposent à la majorité. Mais souvent, ils nous amènent pas à bon port. Tasibila kɔfɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora nin don kɛrɛnkɛrɛnlen in na ni o kɛra san 1991 marisi kalo tile 26 fɛn min ye nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan u kumana fɛn caman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana bɛ se ka minnu ta ni ka baara kɛ ni a ye yaasa kan an yɛrɛ don ba la ni ka tila ka an ka sɔrɔfɛnw sabati. Mali y'a yira ko kura ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye bɛɛ fanga ani kiri sinsinni ye k'o bɛ an ka jamana bolo ba la. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min na Centre International de Conférence de Bamako CCB kɔnɔ marisi kalo tile 27 ni a tile 28 Women in Mining ka don tago fɔlɔ baaraw kɛra a laɲɛnamayana u ka jɛkulu fɛ wa hakilila kɛra sababu ye ka muso caman fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ baara kɛ minnu kɔnɔna na ni o ye dugujukɔrɔ nafolo fɛn ye an ka jamana kɔnɔna na an bɛ se ka sereyali ani walawalali caman sɔrɔ Abdulayi Mayiga fɛ. K'a ta marisi kalo tile 27 ka taa bila a tile 28 na san 2026 musojɛkulu min bɛ wele ko Women in Mining Mali ale y'a ka lajɛ belebeleba ta ko fɔlɔ kɛ ni o don ye min kɛrɛnkɛrɛnyalen don dugujukɔrɔ nafolow ma ani k'o don ba la. Nin dugujukɔrɔ nafolo ninnu n'u bɛ wele ko pierre précieuse lajɛ in kɛra sababu ye ka bɔ fɛn caman kalama. L'UNC an bɛna Mali pierre exposé mɔgɔw k'a ye u k'a dɔn u t'a bila en valeur parce que an b'a baara la bon an kɔni an b'a san kungo kɔnɔ an bɛ nana an b'a feere pour que an b'a fɛ a ka sɛnɛ sɔrɔ a ka dɔn pour que an ka se ka fɛn sɔrɔ a la vraiment an kɔni an b'a fɛ vraiment Mali pierre a ka sɛnɛ sɔrɔ. Maliyɛn ka taa diɲɛ fan caman a bɛ jama baara la wa caman fana mana yan bon olu bɛɛ kosɔn an nana ka na yira mɔgɔw la yan k'a fɔ ko jama bɛ Mali yɛrɛ fana la minnu bɛ tunga la n'u y'o dɔn ko kola kana an bara ten sa parce que jama de bɛ se ka jama nabɔ kɔ. Nin fɛn o fɛn filɛ nin ye a kelen-kelenna bɛɛ nafa dɔ b'a la. Kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'a nafa de don dɔw bɛ taa ka kɛ bizu dɔw bɛ taa ka kɛ daji ye dɔw yɛrɛ bɛ taa ka biyɛ so kɔnɔna na a bɛ fɛn dɔw ma kɛri na bɛ da bɛ mɛtɛ bɛɛ ye. Nin don min tara k'a ɲɛsin dugujukɔrɔ nafolow ma a kɛra wasaba ye maaw ma minnu nana u ka fɛnw yira kɛrɛnkɛrɛnyala maaw ma tuguni minnu nana lajɛli la. N ye fɛn caman ye yan minnu ye n lapɔntan kosɛbɛ n ye jabakun dɔw ye yan n ye kiyɛriw ye yan vraiment u ka exposition yɛrɛ fana diyara n ye kojugu parce que an bɛ taa extérieur la an bɛ exposition kɛcogo ye tan cogoya de la et c'est la première fois ne ka exposition kɛtɔ ye tan cogoya la i b'a fɔ minnu kɔsɛta ninnu bɔlen ninnu ɲɔgɔn fɛ dɔɔni mais parce que an de dɛbara dɔɔni peut-être comme n siɲɛ fɔlɔ don a bɛ se ka kɛ san wɛrɛ u bɛ bɛɛ fara stand kan sinon la exposition kɛcogo ɲɛna kojugu. Women in Mining Mali ka nin lajɛ labɛn musow tɔgɔ la kun dɔ b'a la. Fɛn foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ kɔnɔ ko ni musow t'o la k'o bɛ kɛ ko ɲɛnama ye an musow yɛrɛ banna sa ba don an ka kow la o de y'an poussé an farala ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ composante 4 ye aw ko ko non an tɛ taa dɔrɔn ko muso minnu bɛ baara kɛ dɔrɔn minnu kɔ aw ko artisanat olu ka na yan dɔ ye minnu bɛ baara kɛ an ka minba ninnu na u ka na yan dɔ ye minnu fana bɛ feereli kɛ ninnu ma olu fana ka na u yan dɔ ye
administration muso minnu fana bɛ yen minnu b'an dɛmɛ permis minnu bɛ ɲini a n'a boliboli caman na u bɛɛ ka na u y'an dɔn o de la an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan association wɛrɛw tun bɛ yen awo an kana taa en rang dispersé kelen kelen tagali i bɛ se mais i bɛ mɛn mais n'an farala ɲɔgɔn kan a n'a nafa bɛ donc du coup o de la an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye ka di ɲɔgɔn fɛ ka se ka association sinsin cogo ye. Nin lajɛ tabo fɔlɔw kɔfɛ Women in Mining Mali bɛ fɛ ka musow jɔyɔrɔ yira min baaraw la ani ka kɛ sababu ye muso ninnu ma o fana k'u jɔyɔrɔ fin jamana taaɲɛ la. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru ni a kɔkan kibaru bɛna lase Harriet Keta fɛ. An ka jamana kɔnɔ kunnafoniw alamisadon mars kalo tile 26 san 2026 an ka jamana marabolo ɲɛma n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni taara fleur bila monument du martyr senkɔrɔ ni an ka jamana marabaga tɔgɔ la ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu tora la wa a ye hakili jigin kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya minnu yera démocratie la Mali kɔnɔ. An ka jamana kɛrɛfɛ kunnafoniw arabadon mars kalo tile 25 san 2026 tasuma kasara benna Tilaberi sugu kan Niger jamana kɔnɔ. Tasuma in carina joona ka butikiw ani gaw mɛnɛ ani ka tiɲɛni caman don mɔgɔw kunna. Hali n'o y'a sɔrɔ sapeur pompier mɔgɔw teliyara ka se kɛnɛ kan joona wa mɔgɔ ni ma to a la nka a jiralen don k'a fɔ ko tasuma in mɛnɛni kun jɔnjɔn bɛ ka ɲini. Kɔfɛ kunnafoniw jumadon mars kalo tile 27 san 2026 Hezbollah kɛlɛkɛjɛkulu y'a jira k'a fɔ k'u ye bingani 90 kɛ ka ɲɛsin israélien dɔw ma tile kelen mumɛ kɔnɔna na. Kɛlɛ tara ka ɲɛsin kulu dɔw mobiliw ani finitigilakaw ma Liban bani fɛ ani Israël kɔrɔn fɛ. Ka kɛɲɛ ni États-Unis jamana bilali ye sen kan ni o ka san 250 la musaka ɲɛnabɔ cakɛda y'a jira ko jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump bolonɔ bɛna bila warikurabɔlenw la wa nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye Amérique jamana kan jamana ɲɛmɔgɔ bolonɔ ka bila wari kan ka sɔrɔ a bɛ fanga la. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.